bon ko an balimaw dɔ bɛ olu tɛ kalo bɔ ye u ka furusa idda bɛ kɛ cogo di wallahi yaisina min almahidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhur wallahi lam yahidina ala ko qur'ana kono akwa ka muso la muso munun korola ayire jigi tigira nunun tena kalo bɔ ye tuguni ha ewa ala ko qur'ana kono kulu ka idda kalo sabade ukaide kalo saba wallahi lam yahidina ube muso min te kalo bo yere ye pewde a muso be ute kalo bo yere pew ube muso akademiseni ya koso ate kalo boye don nunu na nyogona ulu ka aidaye kalo sabade nu bilala uka idaye kalo sabade nu bilala parce que hadamadun ka idda do be o yere ni jirina wa ulatul ahmali ajaluhunna yadan hamlahunna ni muso min konomado o idaye akajigi iddato minye ewa fatulu idda o yede kalo nani ani tileta ibe ka kalo boye ute ka kalo boye kalo nani ani tileta fo ni muso min konomado ni a ce fatura are ka idda ye fo aka jibide ni muso konomado sisa ce fatura ambe ce su kola dro ko aka muso fana jigina sisa idda tala aka idda bannato ni ce fatura fana aka muso idda sera kalo nani ni tile tanda fara uko konomado de wa be idda de la fo kata jigi hay na yi sankele de ke konola ale be idda de la fo kata jigi ale ka idda de aka jigi de bon ni sisa abaka kalo boye wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun mun baka kalo boye a togola fo aka kalo bo sabadete parce que jamana kono ya ni muso koni bilala droba fo ko idda ko kalo saba min baka kalo boye min ta ka kalo boye nu ya beke kalo saba min ye kato bele ba min baka kalo boye fo kalo bo saba inde kaye aka nyininka de ube aka mugo do nyininka yi ka kalo bo saba yewa parce que asabatira muso do be kalo fula ulu be kalo boye sinya kele bunu semin ko rahmu muso do della ka fale yere ale ka kalo boye chogo kalo fula ale be kalo boye sinya kele de bon ni etara oka ewa idake kalo saba ye obenyawa oka idda beta kalo joli la sisa kalo woro bon ninka kolosi muso ba ka kalo bo saba de be jade hari na ya ka kalo bo saba yin kalo fula kono de muso do fana be kalo bo saba be se ku ye kalo fula kono bon ale be jate ka kalo bo saba min be kalo bo ya chogola fo kalo bo saba inde ka dafa akode ye bon muso min sisa ate kalo boye an jigi tigirala akorla ate kalo boye pew o yidaye kalo saba an jigi tigira mina ko ate kalo boye yidaye kalo saba wote min te kalo boye fana pew o yidaye kalo saba bon muso min sisa tumbe kalo boye me sababu do nana ma min ye kalo boye njo andan kalale mbaye ni o sababu wulila dongodo aka kalo bo bena ni o muso bilala wote idake folo de abe sigi kam ko ni ke ni sababu imboraye abaka idake na kalo boye o misali ay jumaye muso dobe sanu be sindi demma ute kalo boye fo kata si dembo sinna eye muso bila bake ka sindi demma de eya bila bon abake ka sindi demma wakati mi kalobo tena wakati la fonna ye dembo asinna wakati mi da ka kalobo bena ninka ay dabe bilade fo deinde ka bo sinna ni aka kalobo nana baka kalobo sabage nunu be jamana en kono wa nunu kin korosili yerete sababu musa baka kalobo ya togola sababu do de ye kalobo injo andan kana lembala sababu ina boraye kalobo bena abe sababu nde makono na bora ya baka kalobo sabake misali da muso do ye furata o de kalobo jo anyire bado cho ni furai na ya dabila
u bɛ fura in taara ka taa dati de dɔ kalo bɔ tɛna mɛ ni o dati dafara ka kalo bɔ bɛna cogo la n'o bilala a bɛ kalo bɔ in de kɔnɔ ni sababu bɔra yen ni kalo bɔ nana a b'a ka kalo bɔ saba kɛ bon muso dɔ bɛ yen a ka kalo bɔ jɔra mɛ an t'a dɔn sababu min y'a jɔ kalo bɔ jɔra an t'a dɔn sababu min y'a jɔ ni muso bɛ san kelen de kɛ i da la Umar bin Khattab ye nin kiiri muso bɛ kalo bɔ ye dɛ mɛ kalo bɔ in nana jɔ an t'a dɔn sababu min y'a jɔ o sababu in bɛ wuli a tɛ wuli an t'a dɔn ni muso bɛ san kelen kɛ i da la a ka i da ye san kelen de ni a i da kɛra san kelen ye o san kelen min ye ewa kɔnɔ hakɛ ye joli ye kalo 9 o tɛ kɔnɔ hakɛ bɛ kɛ kalo 9 kalo 3 de bɛ ma to wa o bɛ kɛ mɔgɔ min tɛ a ka irégili ye i da donc nin bɛ san kelen dafalen de kɛ i da la muso min a tun bɛ irégili ye irégili nana jɔ sababu min y'a jɔ an t'a dɔn a bɛ segin ka na a tɛ segin ka na an t'o dɔn nin bɛ san kelen de kɛ i da la kalo 9 o bɛ kɛ kɔnɔ hakɛ n'a y'a sɔrɔ kɔnɔ b'a la n'a y'a sɔrɔ kɔnɔ tun t'a la kalo 3 in o bɛ kɛ muso min n'a t'a ka irégili ye kalo 3 i da ye Umar bin Khattab ye nin kiiri nin cogo la a ye muso dɔ sigi arida la nin cogo la donc muso iddato ye ni lahala de a ka nin kɔlɔsi min bɛ kalo bɔ ye kalo bɔ 3 min tɛ kalo bɔ ye kalo 3 nin ye min ɲininka ko a tigi bɛ kɔnkɔ ko ni e ye muso furu i y'a biye tigɛ ka lase i yɛrɛ ma i bɛ tunga ma i bɛ yɔrɔ min o kɔfɛ e nana muso in nana ba furu la a ye furu bɔ a b'i ka furu nafolo dɔrɔn de sagi ma ou bien i ye biye minnu tigɛ a b'o bɛɛ sagi ma n y'o de fɔ ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw hali n'i ye Cheikh Salih Fawzani ɲininka ka Buni Usemini ɲininka a b'a fɔ a ka taa kiiri tigɛyɔrɔ la kiiri de bɛ ninnu ɲɛnabɔ anw sigilen tɛ se ka ninnu ɲɛnabɔ dɛ kiiri de bɛ ninnu ɲɛnabɔ ni kiiri tɛ a tigi ale ni muso ka mɔgɔw olu de bɛ sigi ka nin ɲɛnabɔ an tɛ se ka nin ɲɛnabɔ dɛ kiiri de b'a ɲɛnabɔ ni kiiri tɛ yɔrɔ min e bɛ yɔrɔ min i n'i ka muso ka kabila fila ka sigi ka nin kuma kɛ n'u yɛrɛ ye dɔɔnikɛbaga minnu wele k'u sigi ka kumaw bɛ f'u ɲana u bɛ sulhu min kɛ u bɛ kiiri min tigɛ u b'o tigɛ bon ko i bɛ bɔnbɔn mugan bɔnbɔn min bɛ mugan i tɛ ji dɔ i da kɔnɔ k'a mugu dɔ bɔ baasi t'i kan i ka sali n'a ye baasi t'i kan dumuni tɛ n'a fɔ ko a bɛ da kɔnɔ i sali to i b'a kɔnɔ bon ko dɔw ko ale sunnen tun don u ye futuru wɛrɛ ale ma sun tigɛ a salilen kɔfɛ ka taa ka so kɔnɔ ye sun tigɛ donc ɲuman ye de ni futuru wɛrɛla dɔrɔn hali n'i bɛ ji di min i sun tigɛ ciden ko ale ka mantonw tɛ wuli hɛrɛ la n'an bɛ sun tigɛ teliya tile binna dɔrɔn i sun tigɛ dɛ bon ko dɔ ko wagati dɔw la ale ka limaniya bɛ jigin bon mais muso dɔ bɛ yen ni ale y'o muso wajibi ka lamɛn do a ka limaniya bɛ jigin o bɛ cogo di n bɛ siran nin kana kɛ sɛtanɛ ka kɔ ye ka taa ma a ka yɛrɛ ni cɛw ka wajibi lamɛnni ladege k'a ka limaniya jigin n'o ye ka tɛmɛ muso ta kan bon muso ka wajibi lamɛnni dɔɔnikɛbaaw ko muso ni a ka kan ti fitina a t'i lajarabi a t'i fitina bon a b'a kɛ ka min fɔ cɛ kasiti tɛ n'i b'o dɔn a kɔnɔ ni darura nana i bɛ se ka lamɛn
n'a kanti fitina ti la jarabi a b'a kɛ ka yɔrɔ min fɔ e ni cɛ tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ u bɛ cɛ ka kasɛti t'i bolo n'i b'o dɔn a bolo darura kama i bɛ se ka lamɛn n'a t'i la fitina ni cɛw bɛ yen cɛ wajibikɛlaw bɛ yen cɛ kasɛtiw bɛ yen i wasa don olu la i ka mabɔ walimuso ka lamɛnli ma waaleykum salaam ko ni u yi marasi sera u b'a fini sa ka kala ka don o tɛ bɛn o ye haramu ye silamɛ sariya la ka fini dila ko u yi marasi fini u yi marasi bɔra kafiru de fɛ kafiru de ka ko dilalen don kafiri ladege de don silamɛ sen kana ye a la hari min ye masintigi ye kalalikɛla ye u yi marasi fini kana kala mɔgɔ ye a tɛ bɛn i ka kala mɔgɔ ye ciden ko man tasabbaha bi qawmin fahuwa minhum a ko n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ladege ye olu de u yi marasi ye kafiru de kasira et puis u y'a dabɔ ka silamɛ de kɛlɛ n'a ye ko silamɛ tɛ muso bonya k'olu de bɛ muso bonya o tɛ yan ko silamɛya ye muso dɔgɔya de kuranɛ ye muso dɔgɔya sunniw ye muso dɔgɔya k'olu de ye muso bonya ka karama ka dɔn d'a ma a bɛ nisɔndiya n'a ye silamɛya kɛlɛli de don silamɛ kana far'u kan o la kana fini tigɛ kana fini kala kana don i kan na haramu don silamɛya sariya la ko ka baara kɛ assurance la u bɛ cogo di dɔɔnikɛbaw ko min ye assurance ye mobile assurance jamana ninnu b'u kɛ cogo ni haramu de don mais mun na jamanadenw silamɛw b'a ta dɔɔnikɛbaw y'a yira e bɛ jamana min kɔnɔ n'i ma assurance ta i ka mobile tɛ se ka boli wajibi darura de don e ka wajibi kan assurance ta o ye ka wajibi de o kɛra darura ye i bɛ assurance ta mais n'i ye assurance ta i janto a la e ye wari min sara sisote la ni kasara y'i sɔrɔ n'u taara misali la san kɔnɔ e ye 50,000 de sara olu la e ka mobili ye accident kɛ olu ye 100,000 ta ka di e ma u ka 50,000 sagi ma e ye 50,000 min sara i da o la i k'u ka 50,000 sagi ma i ka da i ka wari sarata la o ye de n'a darura seri ma i seru ma n'u ye fɛɛrɛ k'i la min ka ci sarata ye i ka sarata o ta ka bɔ a la i ka to sagu ma i kan'o minɛ har ibn Usaymin rahimahullah ka kitabu kɔnɔ liqa'ul babul maftuh jiju segina n b'a muraja kɔnɔ ni assurance maladie u y'a ɲininka o la u b'a a tigɛ ka bɔ an ka karo sara la karo bɛ hakɛ dɔ tigɛ ka bɔ an bolo mais na an banana i b'an furakɛ bon a ko n'i bɛ jamana la y'a wajibiya i kan fo i k'a ta de a ko a ta mais ye hakɛ min sara a ko i kana tɛmɛ o fura la dɛ a ko misali hari n'a y'a sɔrɔ e dɔrɔmɛ 1 de sa n'u ye fura di e ma ni espirini min bɛ yen ni dɔrɔmɛ 1 espirini o ta u ka fura la i ka to sagu ma i ka wari sarata i da o de la o ye de ni darura ni wajibi ye min don a la i bɛ da i ka sarata ma u bɛ min da ka kana mina bon min ye ka baara kɛ assurance yɔrɔ la o tɛ bɛn silamɛya sira la wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan ani amu in bɛɛ kelen ye amu ye assurance maladew bɛɛ kelen ye ne y'u jaabi yan o minnu b'a fɔ k'u bɛ daga n y'o de fɔ dɔɔnikɛbaw telala ninnu na ninnu daminɛ ni jamanaba minnu ye olu de ye ɲininkali ɲɔni ka taa di dɔɔnikɛbagaw ma u ye nin jaabi u tilaliw la pewu taaminu tizari a bɛ taaminu tizari taaminu taawuni ye de silamɛw dɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛsi dɔ sigi an ka wari don a la ni fantan min ni a banana an ka dɔ ta an ka kɛsi la k'a d'a ma ka dɛmɛ silamɛ sariya nin de ladaga u b'a fɔ nin de ma taaminu taawuni nin de ye assurance ye ɲɔgɔn dɛmɛ nin de ye ɲɔgɔn dɛmɛ nafolotigiw don silamɛw don a ka fara ɲɔgɔn kan kɛsi filɛ ni mɔgɔ min bɛ baraji ɲini fɛ nin kɛsi hakɛ min se b'i ye i ka bila kɛsi kɔnɔ an ka kɛsi mara ni fantan min banana se t'a ye an na dɔ ta kɛsi la k'a d'a ma n'a yɛrɛ dɛmɛna hali ni aw yɛrɛ min bɛ wari bɔ aw sen bɛ se ka yala ni min banana an bɛ se ka hakɛ dɔ bɔ k'a d'i ma i b'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye baasi t'o la mais a jagolama de min filɛ nin ye a bɛ tigɛ e ta la san kɔnɔ olu fana bɛ se ka fɛn dɔ feere e la min ka ca i ka bɔta ye hararu de bɛ nin na u b'a fɔ nin de ma taaminu tijari a bɛ haramuyalen de don bon ko muso bɛ produit dɔw kɛ
kunsigila k'a fɔ a bɛ daga tiɲɛ k'o kɛ wa ni produit sobilen tɛ fɛn sobilen tɛ bon fɛn min dɔ fana wariba tɛ don a la n'a bɛ kɛ wari tiɲɛ ni dantɛmɛ bon kunsigi min fana don a t'a kulolu yɛlɛma kunsigi a tɛ kunsigi yɛlɛma t'a kulolu yɛlɛma ka ala ka dancogo yɛlɛma o tɛ ye a la n'a bɛ i ka kunsigi n'a bɛ kari kari a b'a magaya olu na ɲɔgɔnna baasi t'o la bon ko n'i taara dugu la u y'a sɔrɔ u bɛ sali eri la eri ma se i b'a kɛ cogo di fɔlɔ la eri ko minnu filɛ nin ye duguw ka eriw tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ e bɔra dugu min dɔ la eri min bɛ e bolo ani e taara dugu min na u tɛ eri kelen na jateminɛ de kɛ ni mɔgɔ minnu bɛ dannayamaw de ye olu fana ye u ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la k'u bɛ sali eri minnu na sali eri nɔrɔmaliw de dɔn e k'i jigi ɲanu ye i ka sali ka faru kan dɛ e ka salu ka fari kan i ka daw la i ka salu ka faru kan ni e y'u sɔrɔ u ka damana dugu de la u bɛ sali eri minnu na ni dankaniya jɛlen tɛ e bolo ko eri ma dɔn sali ka faru kan parce que application minnu filɛ nin ye ninnu nana kan dɛmɛ dɛ mais jate bɛ tile yɛrɛ de kan ninnu nana kan dɛmɛ dɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ min u ko aw ye tile de suma ka jate wagati de bɛ don nin na ni dannayamaw de dɔn u y'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn de u ta de bɛ jate tile in de bɛ jate o application nana kan dɛmɛ dɛ